na kono kibaru la min ye Gawokaw fe ye a yirala sa k'a fɔ tajiko dɛsɛ kɔni kɛlen ka dɔ fara min ye mɔbili olu sɔngɔ kan bibi na n'i ye Gawo yɛrɛ jateminɛ u ka dugu yɛrɛ kɔnɔna na ka bɔ yɔrɔ la ka taa yɔrɔ la minnu bɛ se ka kɛ fɔlɔ 40 olu nana kɛ 60 ye min ye katakatani min tun bɛ sɔrɔ fɔlɔ 70 la 150 la olu bɛɛ lajɛlen sɔngɔ yɛlɛmana bi ka bɔ 60 la ka n'i yɛrɛ sɔrɔ 150 la fɛn fɛn tun bɛ sa n'o tun ye sira ye sa ni maaw tun b'o ta ka bɔ bajinde ninnu ni bakuncɛw ninnu na sa n'o ye u ka pɔn kɛrɛfɛla ye o kinw na 100 olu bɛɛ lajɛlen sera ka kɛ 200 ye nin waati na ni sɔngɔ yɛlɛ min filɛ nin ye sa ko dɔwɛrɛ tɛ koyi taji de tɛ ka sɔrɔ maaw fana bɛ taji sɔrɔ gɛlɛya min na o fana jagoyalen don k'o de fara sa sɔngɔ kan yaasa u fana bɛ se ka tɔnɔ sɔrɔ cogo min na ko in na don o don maire kɔni kibaruya dara ale tulo kan u bɛna fɛɛrɛ ɲini yaasa sa min ye dugudenw dɔ bɛ se ka bɔ olu ka degun na cogo min na an sɔngɔkaw ka sɛnɛkɛlaw ka tɔn min bɛ yen ale kɔni ɲɛmaaya kura sɔrɔ ɲɛmaaya kura in biro sigi kɛra nin ye a dɔgɔkun kelen ye u y'a yira sa ka kunu alamisa sa ɲɛmaaya sigi in kɛra min ye Idrissa Zibo ye ale kɔni ni maa minnu tun bɛ sa olu ye maa 15 o sɔnna olu ye maa si ma taa u juguya la sa min ye maa minnu tun bɛ ko in kunna k'olu kɔni sigira sa san 5 de dir'u ma min ye an sɔngo sɛnɛkɛlaw ye u ka se ka olu ka ko baaraw kɛ sɛnɛkɛlaw kɔni ye min gɛlɛya u ma kosɛbɛ o ye baganko ye bagan dumuni ko ale ni sumansi ko samiya donda in na nɔgɔ bɛ se ka sɔrɔ cogo min baara in bɛɛ lajɛlen kɛra préfet yɛrɛ ɲɛna a ye bureau kura maaw wele sa u ka bolo di ɲɔgɔn ma kɔni k'o sinsin jɛlenya ni tilennenya min ye sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye sannifeerekɛlaw ni sɛnɛkɛlaw ni ɲɔgɔn cɛ u ka se ka kɛ baara kɛrɛnkɛrɛnnen ye jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnnen sigira Masinakaw fɛ yen nin waati in na degun min bɛ yen yaasa ka se ka ladili kɛ ka se ka bilasirali kɛ kuma tɛ basigibaliya min ɲɔgɔn ɲɛnen don Masina kɔnɔna na nin kalo in tile 17 sa maa 20 ɲɔgɔnna o sugandira dugudenw fɛ min ye musolakaw ka tɔnjɛkulu ye denmisɛnninlakaw maa minnu bɛ yen n'olu y'u sigiyɔrɔ bila olu fana ka ɲɛmaaw bɛɛ lajɛlen ni diinɛtigiw ka taa fara laadatigiw kan u bɛɛ lajɛlen sɔnna sa ka don jɛkulu in kɔnɔna na baara kɛkun ye min ye waati gɛlɛma min ye waati basigibaliya u bɛ se ka kunbɛn cogo min ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin maa minnu bɛ degun kɔnɔna na fɛɛrɛ fana ka sɔrɔ sa min ye Masina yɛrɛ ye a bɛ se ka bɔ a nɔ na cogo min na ka se ka kow sigi sen kan o ni faamu ale ni baɲumankɛtɔn bɛ n'o ye Carrefour ɲɛtaa ye olu de ye nin baabu in sigi sen kan yaasa min ye dugudenw ye u yɛrɛ ka se k'u yɛrɛ ta k'u ka kow kunbɛn ka se k'u ka lakana baaraw kɛ Kulukorokaw fɛ yen maire ale ye kɔmasegi baara kɛ san 2025 baara min kɛra Kulukoro yɛrɛmarakafo kɔnɔna na baara in kɛra nin kalo in tile 17 min ye maire ye n'o o ye Tamura ye a nana ka na ɲɛfɔli kɛ Kulukoroka bɛɛ lajɛlen ye sango aw ka jamana kɔnɔna na anw y'an bisigi k'a fɔ ko sɛbɛnwari 695 k'an b'o ɲini nka an ye 475 an y'o de sɔrɔ min ye 100 sadala o bɛ bɛn 68 ma majɛw fana minnu yera baara la a y'olu ɲɛfɔ dugudenw ye k'a yirula sa k'a fɔ baara minnu fana ka sira ka sigi sen kan ni musaka ye musaka tɔ kɛra cogo min na ani baara tɔ bɛna boloda cogo min na ka kɛ ni ɲinansan ye a y'o bɛɛ lajɛlen ɲɛfɔ ko nin jagoyalen don mairilaka bɛɛ lajɛlen ka nin waati na kɔmasegi baara jamanadenw ka musaka bɛ don sira minnu fɛ n'a bɛ taa sira minnu fɛ a ka fɔ u ɲɛna ka sɛbɛn kɛrɛnkɛrɛnnenw da u ɲɛkɔrɔ u yɛrɛ ka se ka wuli ka jɔ kɛ ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n'o y'a sɔrɔ fɔtaw ale ni kɛtaw olu kɛlen don kelen ye Tumutukaw fɛ yen yaasa ka se ka kunnafonidilaw sigi sen kelen kan u ka se k'u ka baara kɛ lafiya kɔnɔna na sa min ye arajo jamana bolofara min bɛ Tumutukaw fɛ yen Alhaji Useni n'a ka maaw olu kɔni ye fɛn sigi sen kan sa a bɛ fɔ ma ko Bravo Media in kɔni kɛkun ye sa kunnafonidilaw yɛrɛ ka se k'u jeniyɔrɔ fin ka se ka baara kɛ kanabila hukumu kɔnɔna na Tɔnbukutu kɔni arajo jamana ye nin ta sa kalo 18 baara in bɛna sigi o kan ka dɔ fara u ka dɔnniyaw kan ka dɔ fara u ka ko faamuyacogo ka kunnafoni ɲini cogo k'olu bɛɛ lajɛlen kɛ min ye jɛmukanw ye k'olu sigi sen kan jɛmukan minnu fana n'olu bɛna kɛ jamanadenw yɛrɛ sen bɛ don minnu na dɔw fana bɛ kɛ nɛgɛjuru siraw bɛ labila u bɛ se ka kuma cogo min na ka wuli ka ɲɛsin musojɛkulu ma denmisɛnnin jɛkulu fɛɛrɛ in kɛkun ye min ye sa danaya ka don kunnafonidilaw olu ni min ye dugudenw ni ɲɔgɔn cɛ BBC ale bolofara min bɛ yen kɛrɛnkɛrɛnnenya la ale de kɛlen don ka nin ko in sigi sen kan ani arajo jamana studio tamani ale fana ka farankan bɛ a ko la a bɛ se ka taa ɲɛ cogo min na Bankasikaw fɛ yen donbolo kɛra maaw ye maa minnu bɛ yen bi n'olu bɛ degun kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la u bɛ se cogo min na ka saniya baaraw kɛ min ye saniya minan 375 ye o dira sa yaasa musolakaw bɛ se k'u yɛrɛ sanuya n'o ye cogo min na baara in tile 5 baara don u y'a ta k'a yira sa ko min ye marabolo caman ye Bankasikaw cercle kɔnɔna a bɛna tali kɛ olu la kalanso 5 u y'olu fana ta yɔrɔ minnu na sa n'o o ye Tanganabɔkɛw olu fɛ yen Kurukunde Saja Dogo Dogole
min ye sugutu olu bɛɛ lajɛlen ye dɔ sɔrɔ minan ninnu na baara in kɛ kun ye min ye sa min ye musolakaw ye olu ka sanuya bɛ se ka kɛ cogo min na ni minanw ye minan minnu n'u mago bɛ olu la u ka sigidaw kɔnɔna na nin sanuya in kɔni a kun fɔlɔ dira ekɔlidenw ma npogotigilaka minnu bɛ kalansow kɔnɔna na olu bɛ se k'u yɛrɛ sanuya cogo min na minan minnu don a nafa ka bon kosɛbɛ